Kɔ kan, an ka foli bɛ an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ye. Bi ye tɛnɛndon ye, juillet kalo tile 25. An balima, aw bisimila Maliactu ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaru minnu b'an bolo ka da tulo kan, o de ye jumadon, juillet kalo tile 22, jatigɛwale tabaw, olu ye binkannikɛwale dɔ ta ka ɲɛsin Mali sɔrɔdasiw ma Kati kan kɔnɔna la. Kibaru min sera ma, olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ni jatigɛwale taba ninnu, olu kɔni ye u ka labɛnw sabati ni ka mɔbili fila ni ka olu kɔni fa mugu jugu la, ka olu bila ka don Kati kan kɔnɔna la, olu ka taa ci yen nɔ. Ni binkannikɛwale in senfɛ, a yɛrɛla k'a fɔ ko jatigɛwale tabaw, olu ka maa wɔɔrɔ o bɔnɛla a nin na, ko wa maa 8 ɲɔgɔnna, olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ minɛla. K'aw ladɔnna k'a fɔ ko Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ la, ko maa wɔɔrɔ ɲɔgɔnna, olu joginna. A yɛrɛla fɛnɛ k'a fɔ ko duguden kelen fɛnɛ, ko o fɛnɛ joginna. Ni jatigɛwale min kɛlen filɛ nin ye, Mali jamana ɲɛmɔgɔw, olu kɔni tun ye a bisikiya k'a fɔ ko Amadu Kufa, ni o ye Katiba de Masina ɲɛma ye, ko o ka mɔgɔw don. Nka sibiridon, juillet kalo tile 23, Iyad Ag Ghali ni o kɔni ka jatigɛwale jɛkulu, ni o ye Groupe de soutien à l'islam et aux musulmans ye, olu bɔra ka yɛrɛ k'a fɔ ko olu kɔni ne tun ye nin jatigɛwale taba in kɛ, ko wa ko maa minnu kɔni fɛnɛ tora nin jatigɛwale taba in na olu ka fanfɛla la, ko olu kɔni bɛɛ ye seyidusiw ye, ko sabula ko olu kɔni wulila ni ka fasoko kɔlɛri kɛ ni ka tila tuguni ka Ala ko kɛlɛ kɛ. Ninnu kɔni ka kuma kɔnɔna la, u ye a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali jamana ɲɛmɔgɔw, ko olu kɔni ni Mali juguw de bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ, ko olu kɔni ka binkannikɛwalew, ko o talen tɛ ka ɲɛsin maa wɛrɛ ma ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw kɔni tɛ, ko sabula a man di olu ye, olu ni nansaraw ale ni tubabuw u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, ko wa fɛnɛ u ka laɲini dɔ ye Mali kiri o ka tigɛ ni silamɛya o ka sariyaw ye. Ninnu kɔni ka kuma la, ko olu ka wulikajɔw, ko u ma ban fɔlɔ, ko hali bi ko olu ka wulikajɔw kɔni bɛna to sen na, ko fo ka taa fɔ waati min na olu kɔni ye u sago sɔrɔ. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ye sibiridon, juillet kalo tile 23, cɛ marifatigiw, olu ye binkannikɛwale wɛrɛ ta ka ɲɛsin Bankas yen dugu dɔ ma ni o tɔgɔ ye Boboso. Kibaruya min sera ma, olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ni marifatigi ninnu kɔni ka nin binkannikɛwale senfɛ, a yɛrɛla k'a fɔ ko mɔgɔ 9, olu bɔnɛla u nin na, ko wa o mɔgɔ 9 yɛrɛ kɔni fɛnɛ la, ko muso kelen tun bɛ. A yɛrɛla k'a fɔ ko nin jatigɛwale taba ninnu kɔni, ko u donna nin dugu kɔnɔna la ni ka kɛ ni fitiri wagati ye, ni ka sɔrɔ ka binkannikɛwale ta ka ɲɛsin dugudenw ma, ko wa nin jatigɛwale taba ninnu, ko olu kɔni ka nin maafawale ninnu kɔni fɛnɛ kɔfɛ, ko u tilala tuguni ni ka nin dugu in kɔni jeni ka sɔrɔ ka taa. K'aw ladɔnniya fɛnɛ k'a fɔ ko duguden dɔw, olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tununnen don fɛnɛ, ni olu ta yɔrɔ ma dɔn. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ye karidon, juillet kalo tile 24, binkannikɛwale wɛrɛ o taara ka ɲɛsin finitigiw ma Sevare kan kɔnɔna la. Kibaruya min sera ma, olu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko nɛgɛ kaɲa 5 o tɛmɛlen ni sanga 40 ɲɔgɔnna ye. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin binkannikɛwale min kɔni kɛlen filɛ nin ye, ko tile 2 kɔni de donna o ni Kati kan yɛrɛ kɔni fɛnɛ ta cɛ, ko Kati kan o kɔni binkannikɛwale in, ko jatigɛwale jɛkulu dɔ kɔni sɔrɔla k'a fɔ ko olu kɔni nɔ ye o ye. Mais mun kɔni ye Sevare ta ye, mɔgɔ kɔni ma sɔrɔ fɔlɔ k'a fɔ ko o kɔni kun ye olu nɔ ye. Nka kibaruya wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ, an b'o da o tulo kan. Kunnafoni kuncɛ la, kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ye dɔ wɛrɛ mun farala esansi sɔngɔ kan, ko o kɛlen bɛ degunba ye ka ɲɛsin moto takisitigiw ma. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko marisi kalo tɛmɛlen, ko dɔ farala esansi sɔngɔ kan, ko wa ko o yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ, ko dɔ tilala ka fara ka juin kalo la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ k'an bɛ waati min na i ko sisan nɔ, esansi ale yɛrɛ kɔni sɔngɔ bɛ 178 ale ni tama damadɔ la. O kɔni kɛra degunba ye ka ɲɛsin moto takisitigiw ma, sabula olu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko olu kɔni tun bɛ mɔgɔw ta wari min na 200, ko ni mɔgɔ minnu ko u bɛ taa o yɔrɔ ninnu na sa, hali ni olu ko k'u ka 50 walima 100 fara kan, ko o bɛ kɛ degunba de ye olu kɔni ka baara ma. O sababuya la, ninnu kɔni ye welewele kɔni da ka ɲɛsin Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma, ko u ka fɛɛrɛ kɔni tigɛ walasa cogoya min na bolominɛ yɔrɔ tɛ olu minnu na, ni olu ye u ɲɛsin moto taxi baara kɔni ma, o ka se ka ɲɛ sɔrɔ olu bolo. An balimaw, ni ne tun b'an bolo ka da tulo kan. A ni ce a ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.